aw bɛ bonya b'a la tumi diɲɛ ko bɛɛ kanu de Saramba ka mobili di don an ye layidu ta Musa ye ka layidu ta Jugu si k'an bɛ Jugu si sɔn 4x4 la ka Haidara Jasa an bɛ mobili kelen di ka Musa Farabana Musa Jalo Jasa k'a di Musa Kuyate ma ni ma fili kuma kɛra ten Jugu si ta kɔni an ko 4x4 bɛ d'ale ma an bɛ mobili kelen kɛ ka Farabana Musa Jalo Jasa k'a di Musa ma a bɛ kɛ mobili kura fɛnɛ ye Ala barika la mobili kɔni sɔrɔla BM don kura don papier bɛɛ dafalen don a carte grise filɛ a clé filɛ assurance san kelen b'a la visite b'a la vignette b'a la bon diɲɛ ko bɛɛ kanu de o kama n ko dɔnni ni asiliya tɛ yen an nana sɔrɔ dɔnni jara o de courage don anw na k'a sababu kɛ an ɲɛmɔgɔ minnu donna dɔnni kɔnɔ n'o ye an bɛna mun yɛrɛ jansa fɔlɔ n'o ye Farabana Musa Jalo ye n bɛ se k'a fɔ olu de ye dɔnni yɛrɛ ja ka fara Dawuda Taraw kan ka fara Karan Tobiru kan ka fara Filababaw kan ani Seyan Keta ninnu u ka ca Jisurutu Bani Kane ninnu bon i b'a ye n'i y'a ye courage bɛ don i la ka baara dɔ kɛ i ye dɔw de tɔgɔ mɛn minnu ye farinya sɔrɔ a la minnu ye diɲɛ sɔrɔ a la i bɛ courage sɔrɔ olu n'u ɲɔgɔnna camanbaw de bɛ Mali in kɔnɔ yan Soma b'o la Donso b'o la minnu ye Mali minɛ ka diɲɛ minɛ an minnu y'a ye ko vraiment u bɛ ka hɛrɛ sɔrɔ a la u bɛ ka tɔgɔ sɔrɔ a la u bɛ dɔnni kunna an y'a nege bon o de kama kuma man ɲi o kama n ko kuma in yɛrɛ n t'a fɔ bilen mais ne kɔni ye min kanu nin na k'a jansa dɔnni sira fɛ bisu na donsoya sira fɛ somaya sira fɛ n yɛrɛ nin n bolo nafolo k'a don mobili la mobili in filɛ nin ye miliyɔn 3 ko tɛ o miliyɔn 3 tɛ nin sɔrɔ dɛ voilà miliyɔn 3 ko tɛ kura don mais n'i y'a ye kɛ to ka miliyɔn 3 fɛn ta ka maa dɔ jansa n'a ye ni m'a tigi kanu tɛ se i ni n'o tigi kanu sinon miliyɔn 3 n'i y'a di balima dɔ ma sisan hali salen kɔfɛ u b'a f'i denw ye k'i fa ye nin kɛ mais n'i kɛtɔ k'i baarakɛɲɔgɔn dɔ jansa n'a ye c'est que i ye ko dɔ de y'a la donc temeli clé fɛn filɛ buga k'a d'i ma Musa ka mobili don a halala don aw bɛ dansɔgɔ aw ni ko Dramane Denkɔrɔ Dunbiya nin an ye nin ne tɛ se k'a da fɔ bilen bɛɛ de sɔnna nka a ye kuma dɔ fɔ nin barika b'o la a kuma o kuma fana a b'o de fɔ o ye jumɛn ye k'i nana mɔgɔ minnu sɔrɔ ka ko dɔ kɛ i kana kɛ asidi i k'u ladege i k'i jija ka tɛmɛ u la o fana ye kunkɔrɔta dɔ ye olu minnu y'a daminɛ o cɛ a ye dɔnnibaga minnu jansa ne ka dɔn fɛngɛ ni bi cɛ ne b'a fɔ a bɛ dɔnnibaga 6 bɔ a bɛ taa n'o ye mobili la kan di mais a ye mobili minnu di an bɛ don min na bi a ka ca ni 50 kɔ ye hakili bɛ mun na a ka ca ni 50 kɔ ye a daminɛ ani bi cɛ a daminɛ c'est à dire kalo 6 kalo 7 a filɛ kalo 8 na a ye mobili minnu di moto an t'a da n'i ye nin di o don a kɛra an bɛɛ ɲɛna Saramba ka 4x4 di dɔ arabu i y'a fɔ k'i bɛ Farabana Musa Jalo jansa mobili kura la ko k'a di Musa Kuyate ma sɔrɔ anw b'a dɔn a bɛ kɛ ni ale ye kuma mun fɔ dɔrɔn a bɛ kɛ fo n'u yɛrɛ y'a tiɲɛ yɛrɛ ma an dun b'a dɔn fana cɛbakɔrɔ min don layidu a ka layidu labato kuma fɔli ma gɛlɛ dɛ mun b'a kɛ taara an b'i fo ka fɔ k'i dansogo y'i ko bonya filɛ nin ye a dir'e ma k'e k'a di ne ma fo k'a di Jeli Musa Kuyate ma n'a Jeli Musa Kuyate kelen tɛ a ye dɔnnibaga kelen fɔ Farabana Musa Jalo k'o jansa don bon dɔnnibaga bɛɛ kan k'i yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ donc an b'a fɔ ko Dara nana ka dɔnnibagaw sankɔrɔta u bɛ baara mun kɛ ka dɔ fara a kan Musa Kuyate e yɛrɛ kumatigi an kɔni ye dɔɔni de fara a kan Umaru k'a tigɛ k'a yɛrɛ kɔrɔ parce que i y'a tigɛ mɔgɔninfin diɲɛ ye kanu i y'a faamu diɲɛ ye kanu n'i ma maa o maa kanu i tɛ se ka hali ji d'a ma ni maa o maa man di i tɛ se ka ji d'a ma bon n'a fɔra an b'an ka tɔrɔkɔtɔrɔkaw kɛ Musa delila k'a fɔ a ka kuma dɔ la a ko a ye zana dɔ fɔ ko piriki mana nafolo min sɔrɔ ko ni m'i hakili to i yɛrɛ la ou bien a kuma ni bɔra n kɔnɔ ko ni m'i hakili to i yɛrɛ la o kelen bɛ taa n'a ye ko ni wawo ye nafolo min sɔrɔ ko ni m'i hakili to la o wawo kelen bɛ taa n'a ye a don a y'a kɛ temeli ka fɛn na ko
kuma ba de don kuma kɔrɔma don I kana dekɔrɔ fɛ dekɔrɔ b'i fɛ kana kɛnɛ yɛrɛ fɛ ne b'i fɛ parce que bɛɛ n'i taabolo don Musa n tɛ laturu dɔn an yɛrɛ b'o dɔn wa n t'a ɲini k'a dɔn n tɛ banabaatɔ furakɛ n t'a ɲini ka banabaatɔ yɛrɛ furakɛ I b'a dɔn dɛ i ba ma de parce que munna adamaden fɛn min ye diɲɛ d'i ma to o ma e Musa b'o kalama ne ka fɛn tɛ ɲa bɛɛ bolo a tɛ ɲa bɛɛ yɛrɛ bolo Tembele b'o kalama an ka baara yɛrɛ b'a kɛ mɔgɔ 10 ye kuma dɔ kelen de b'a fɔ k'a ɲɛna to an b'u ka wari sigi mɔgɔ bɛ se k'i bolo kɔrɔta n'o ye non mais a ye ne nafa ka ban hali n'a danna ɲɛnamaya kɔnɔ n ye min kɛ hali ne sara o bɛ fɔ a ye jeli de d'a ma don Tembele an ko k'an bɛna mobili kura de d'a ma an bɔlen kɔfɛ yan Tembele maloyara Dara ma ou bien maloyara Tembele ma bon a bɛ se ka anw saliya tugun ka ko wɛrɛ kɛ mobili in filɛ nin mobili kura don a n'a ka mɔgɔw bɛ se k'a la ni mobili kura tɛ Musa k'a to yan sini an b'a falen voilà parce que munna non million wari min donna mobili in na wari min donna a la bɛɛ b'a dɔn kuma yɛrɛ man ɲi mobili kura don mɔgɔ fila m'a bolo siga t'a la a dédouané a sanna mɔgɔ min bolo a tigi kun y'a jɔ ka taa a nana fɛnɛ an y'a se k'o mobili san o de bolo bon ou bien Bougar parce que an bɔlen yan Tembele vraiment maloyara i ma ou bien maloyara Dara ma a bɛ mɔgɔninfin faga quoi i Dansoko ni ko ni Musa y'a dɔn k'a nin t'a sagona mobili ye ayi Musa b'a jaabi sa nin tɛ sagona mobili ye an b'a falen o ɲɔgɔn tɛ n'a y'a dɔn a sagona mobili don Tembele fo lahara jɔ don ne y'a d'a ma n y'a kɛ ka maa min fɛnɛ jansa n kana nimisa fo lahara wa n tɛ nimisa parce que kanu mana ko k'o kɛ o tɛ kufa quoi mobili kura kɔni don Tembele i yɛrɛ ɲɛ b'a la siga t'a la bon nin ye nɛgɛ kɛnɛ siga t'a la a bɛ nin boli fo san 20 i Dansoko Musa n y'a d'i ma ɲini kanu na dɔnni ka bɔ a la dɛ dɔnni ka bɔ a la i ye ko dɔ de kɛ dɔnnibagaw ye Mali in kɔnɔ yan mun y'a dɔn mun m'a dɔn e ye ko dɔ de kɛ dɔnnibaga ye Mali in kɔnɔ yan a ye maa kɛ jinɛtigi ye ka sɔrɔ jinɛ t'u bolo an b'o kalama a ye maa dɔw kɛ laturutigi ye u tɛ laturu yɛrɛ dɔn hali u t'a a cicogo dɔn mais a ye ne nin ka sababu sɔrɔ siga t'a la a ye ne nin ka hɛrɛ sɔrɔ a ye ne nin ka dɔnni sɔrɔ ne nin ta donna Mali in kɔnɔ yan hali ne ma client reçoit Musa e yɛrɛ b'a dɔn alhamdulilayi ne y'a d'i ma ɲini kanu n'a man di ye a dekɔrɔ vraiment nin tɛ n diya ye mobili Bougar an k'a falen i Dansoko ko Tembele oui ne n'o kuma sara e la jeliya kan tɛ nin tɔɔrɔ i Dansoko est-ce que i y'a faamu ni mobili jeliya bɛ kɛ mais a tɛ se ka kɛ kɛnɛ ni kan yan tugun parce que ni senbilanji dɔ de kɛ boso de n'i di sen na yɛlɛ i bɛ k'i yɛrɛ ma hɔrɔn wɛrɛ i Dansoko an ye komi an yɛrɛ bɛ ka fɔ cogo min na an ye dɔ kɛ jinari o ma nɛgɛso don an kɔrɔ janko moto balolen yen bi a yina lulu a tɔgɔ rɔ k'a jamu don a rɔ Dara yina min kɛ ni mɔgɔ min ko ne ko k'i ni tɛgɛ fa ji dɔ ka di mɔgɔ ma k'i min n'o ko k'a t'o ji minɛ k'o min o ye sogo kɔ n'o tɛ Ala da i ɲɛla ye yɛrɛ ma ten dɔrɔn i bɛ kuma min fɔ lɔnni kan ne filɛ sisan ne bɛ karo 2 bɔ kɛlɛ dɔ tɛ ma n sisi tɛ mɛnɛ tɛ mais lɔnni na i kɛ bɛn kɛlɛ de n'o tɛ kɛlɛ tɛ ne ni mɔgɔ tɛ ni ko e tɛ mɔgɔ kɔrɔma tigɛ i tɛ mɔgɔ dɔgɔya a ye sigilen ko min kunna a ye to kunna a y'a sɔrɔla ɲa ma e t'a sɔrɔla ten a y'a ɲinina ɲa ma e t'a ɲinina ten i n'i ta de nalen ni min wara tiɲɛ bɛnna o bɛ se ka tiɲɛ i ma yan kɛ mais ni min ma tiɲɛ bɛnna kɔni e ni min y'a a jigiya kɛ to yen n'o tɛ dɔrɔn ni mobili nin ye ne minɛ bɔ mobili nin kɔni kelen ne de taa de wa a dilen ma ɲa fɛ fana ko n'o bila i kunkolo la yɛrɛ wa i kana bila i kunkolo la fana ko nin wale ne bolo ko sini ko n tɛ se k'i deli katikati la ou bien n tɛ se k'i deli avion na parce que wa an bɛnba in ni ɲɔgɔn tɛ mais nin tɛ fana bara kɛ ma a tɛ di muso ma muso yɛrɛ bɛ nin bori fo diɲɛ k'a mɛn ko Dara de na n di kɔni na mobili 100 nin ne n'o lɔ dɛ mais ne ta nin kɔni a bɛ fɔ ko Dekɔrɔ n'a mun kɛ Musa y'a lɔlen filɛ nin ou bien k'a fɔ Kɛmani man kan i ko hinɛ Dekɔrɔ baarakɛ nɔ o fana bɛ se ka fɔ mais an b'o kuma tɔ to kɔfɛ ko n'o bil'i kunkolo la depuis ne wolola ne ma so ma kɔrɔ foyi kɔfɛ ko n bɛ siran ka f'i ɲɛna i Dansoko parce que ne an tɛ basi sɔ t'a la ni ne ma min sɔbaga ye ko ne m'o tigi ye a ye bɛɛ bɛrɛ de kɛ kɔma ma siri n'a bɔra a dɔn na i kana fɔ k'a dɔn cogo ma ɲi parce que a ma sirilen ɲɛna bon na Ala sogo ye sago ko fakoli barika komi état de fɛngɛ couvre-feu fɛ yen a ko tɔ kɔfɛ ka si ma ka sa ma ka barika a diyala an ye komi a kɛlen nin niveau la ni sera ye su nin bɛ n bɛ siranba wele ka bonya ɲɛf'a ɲɛna ko an bɛn ni Dara ma k'a bɛ di lo ma an b'a kɛ cogo min na komi ani jamana ko ɲa gɛrɛndɛ bɛɛ a y'a fɔ u kun ko de ko bɛna orchestre sigi yan a tɛna ɲɛ a kelen kɔ mais lon wɛrɛ o fana n'a ko ye mais Ala k'i sara kuma wɛrɛ foyi t'an da Ala k'i sara Araki Mali ou bien a tɛ fɔ Araki Mali a bɛɛ lajɛlen ne yɛrɛ b'u jansa 10 na a ka plein k'a kun a ka don so
i dansɔgɔ Jasa 10,000 a k'o kɛ plein ka don so. jigabulon ani arakmali k'a b'olu jansa darasi 10,000 musa k'i ka plein k'i kunna k'i ka taa n'a ye o so barika yalen ala kana taa nɔ dɔ kɔnɔ ala ka garisɛgɛ fɔ Amin. i dun bonya cɛ ni danga ma kɛ mɔgɔ min ye ok nin ye bokari sise ani jelimusa kuyate mobili dira sa bokari ayiwa banikɔ dɛkɔrɔ daraman dumbuya an bɛ dugawu kɛ musa ye ala ka nɛgɛ ala k'a fali kari la ami ala kɔrɔ ami ala ka barika don ami a bɔra nafolo fana ami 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 wala ni ko a dan sɔgɔ ani ko kuma ye sumaworo ye bokari fana i ni ko i dansɔgɔ i ni cɛsiri voilà merci Cogo filɛ ɔhɔn musa ka 10,000 o ye jigabulon ni arakmali jansa musa k'a tɔ bɛ yen a jansa k'a d'a ma sɛbɛn de i ka sansi awɔ n b'a dɔn ayi ko ne ta kuma ti fɔ quoi tibili an den de wa musa ayiwa ba tan tɛ nin ŋmɛnɛ jɔ ni ma ni ŋmɛnɛya tan mɛrɛ gere woyi lɔ i b'i ka kɔrɔ ye k'i tan ka tɛ yare dansɔgɔ i ni ko an ka nin ko tɔ to kɔfɛ a bɛ bɛn dara a diyara n ye merci